Dr. Choguel Kokala Mayiga ale kun mangene nga ayirala ka fɔ juma tɛmɛnen ko ale kɔni seginna kana ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ ye min ye kulukuru sira la ayirala ka fɔ ko siraba ka kasara dɔ kɔni kɛra ni maa kelen kɔni fatura ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ ye Musabugu ayirala ka fɔ ko du kunturi kelen kun talen don otage la majugu dɔw kɔni fɛ ko an ka finitigiw kɛra sababu ye ko olu kɔni bila ani an ka kiriwa laban o bɛ tali kɛ ka bila min ye Solomane Bugu ye ayirala ka fɔ ko denɲɛrɛnin dɔ kɔni échouera dingɛ dɔ kɔni kɔnɔ an balimaw aw bisimila ye an ka don kibaru kɛnɛ kan an bɛna an da don ni kibaru ninnu kɔni na ko ɲɛfɔ ye ayiwa min yɛrɛ ye Mali cɛmancɛ fanga kɔni premier ministre ye ni ale yɛrɛ kɔni kun ye Dr. Choguel Kokala Mayiga ye ayirala ka fɔ kabini uti kalo la ko ale kun banalen don wa ko a bilalen don repos forcé dɔ kɔni na a ka médecin kɔni fɛ ayiwa min yɛrɛ ye juma tɛmɛnen ye n'o kun ye novembre kalo tile 25 ye min ye premier ministre ye Mayiga ale kɔni ni président colonel Assimi Goïta olu kɔni jɛw kɔni bɔra réseaux sociaux sanfɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kibaruyala k'a yira k'a fɔ ko ale min ye an ka premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga ni ale kun mangɛnɛ ko ale kɔni ka banaw kɔni nɔgɔyara ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ ko kabini uti kalo tile 10 kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye ko ale kɔni kun fariganen don ayiwa a yɛrɛ ka min page sanfɛ u y'a bɔ k'a yira k'a fɔ ko a kɔni bilala repos force la ko ka sababu kɛ k'a ye kalo 14 kɔni baara kɔni tugu ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ a ma lafiya ko o de kun na ko min ye a ka docteur ye k'u y'a ɲini k'a fɔ ko a ka taa a yɛrɛ lafiya o de kɔnɔna la ŋunuŋunukan caman kɔni cayala bɔlɔlɔw sanfɛ ma dɔw y'a yira k'a fɔ ko AVC yɛrɛ kɔni kun b'a la dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko bana wɛrɛ kɔni kun b'a la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen dɔgɔkun kelen kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ colonel Assimi Goïta ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ko ale kɔni mina Choguel Kokala Mayiga kɔni nɔrɔ bila ni wagati na ayiwa o nɔrɔ bila de kɔni kɔnɔna la Choguel ale yɛrɛ kɔni kun tɛ ka baara kɛ ko ale kun bɛ repos kɔni na ayiwa min kɔni ye novembre kalo tile 25 ye min ye bɔlɔlɔw sanfɛla ye a kɔni ja kɛra ka yen fa kosɛbɛ ka yira k'a fɔ ko ale kɔni kɛnɛyara wa a jɔlen kɔni kun don a sen kan ni ŋunuŋunuka caman yɛrɛ kɔni kun bɛ ka fɔ ko a kun banalenba don ko ka juguya nka a yirala k'a fɔ ko ale kɔni nɔgɔyara wa a pɛrɛnnen don ko ka baara kɔni daminɛ min yɛrɛ ye Choguel Kokala Mayiga ye a yira k'a fɔ ko a bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo wa min yɛrɛ ye autorité maaw ye k'a bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni fo ko u ka cɛsiri kɔni na wa k'a yira k'a fɔ maliyɛnw ma k'an ka jɛ ka kɛ kelen ye ko walasa Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min walasa Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na ale kɔni y'o bataki kɔni bila a ka page sanfɛ k'o ɲɛsin maliyɛnw kɔni ma ayiwa o de bɛ k'a yira k'a fɔ min kɔni ye an ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale kɔni bɛna baara daminɛ don n'aw nataw na an ka jamana kɔnɔ sabula a ka bana kɔni nɔgɔyara ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye kulukoro sira ye ko marakafolo ko nin ye mobili dɔ ye ko ale kɔni binna a yɛrɛ ma ko k'a sɔrɔ ani maa ma se ɲɔgɔn kɔni ma ayiwa karidonna min ye novembre kalo tile 27 kɔnɔna ye ko nɛgɛ kaɲa 11 kɔnɔna la ko nin ye mobilitigi dɔ ye ale kɔni kun bɛ boliko jugu na ko ale to o boli kɔni na ko ale ka mobili kɔni binna a yɛrɛ ma ko sabula a ma se maa kɔni ma ayiwa ko o kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko ni mobili kɔni binnen ye ko min ye kulukoro ale la lamini kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya Moribabugu kɔni sapeur pompier maw ko olu kɔni wulila k'u kun ɲɛsin nin yɔrɔ kɔfɔlen in na sabula ko ni siraba ka kasara in kɛra marakaforo de ayiwa olu kɔni selen ye ko olu ka jateminɛ kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni fatura wa maa kelen fana kɔni kun bɛ yen nɔ o kɔni joginna ayiwa maa min kɔni kun bɛ yen nɔ ni ale kɔni joginna ko ye ale cɛ ka taa n'a ye hôpital du Mali la walasa a bɛ se ka furakɛ cogoya min na min ye kulukoro ale la lamini kɔni sapeur pompier maw ye ko olu kɔni ye tasibila kɛ banbagatɔ kɔni n'a somɔgɔw ye min kɔni mangɛnɛ ko ka nɔgɔya dawolokɛ ye ko ala ka a nɔgɔya o de kun na hali bi min ye kulukoro ale la lamini sapeur pompier ka ɲɛmɔgɔ ye a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko hali bi a tɛ se kɛ kangarimada la k'a fɔ taamalaw ye ko bɛɛ lajɛlen ka mobili boli boliko ɲuman na walasa sirabaga kasara in bɛ se ka nɔgɔya cogo min an ka jamana kɔnɔna la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen Musabugu a yirala k'a fɔ ko du kunturu kelen maaw kɔni kun talen don otage la majugu dɔw kɔni fɛ ayiwa ko kabini min ye novembre kalo tile 18 ye ko du dɔ kɔni bɛ Maɲanbugu faso kanu na ko a yirala k'a fɔ ko o du maaw kɔni taara maa dɔw kɔni fɛ ayiwa o de kɔni hukumu na ci bilala an ka finitigiw kɔni ma ko olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni da don walasa ni maajugu ninnu kɔni bɛ se ka minɛ wa maa minnu bɛ yen nɔ n'u olu kɔni suyɛnlen don ka b'u fɛ yen walasa u bɛ se ka segin cogoya min na ayiwa olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni hukumu na a yirala k'a fɔ ko Musabugu ko maa 4 kɔni bɛ yen nɔ k'u kɛlen don ka maa dɔw kɔni ta otage la ayiwa o hukumu kɔnɔna la min ye kari dɔ ye novembre kalo tile 27 kɔnɔna la ko finitigiw kun ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen na Musabugu ayiwa ko olu kɔni selen ye ko olu de ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye mugu kɔni ci ɲɔgɔn na n'o o mugu ci kan na ni Musabugukaw yɛrɛ kɔni siranna olu yɛrɛ kɔni ɲɛna ko nin ye maajugu wɛrɛw ye min an b'a fɔ minnu ma terroriste ko nin kun ye olu ka waleya ye nka min ye ministre min sigilen bɛ lakana kɔni kunna ale kɔni bɔra ka communiqué kɛ k'a yira k'a fɔ ko mugu cikan min kɔni kɛra Musabugu ko o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ko de ye k'a fɔ
ko novembre kalo tile 18 kɔnɔna la ko famille kelen kɔni bɛ yen n'o ye du kunturu kelen ko o kun suɲɛlen don maa dɔw kɔni fɛ ko olu ka bilali kɔni okumu kɔnɔna la ko u ni majugu ninnu kɔni karila ɲɔgɔn na ko k'o kɛ muguti ye ayiwa a yirala k'a fɔ ko maa min kun minɛlen don ni maa kofɔlen ninnu fɛ ko olu bɛ taa maa 10 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na o maa 10 n'a yirala k'a fɔ ko maa 3 ye muso ye wa maa 6 kɔni kun bɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye denmisɛnnin ye an ka finitugu kɔni sera ka ni maa kofɔlen ninnu kɔni minɛ ka taa n'o y'u ka so ko min ye ni majugu 4 ninnu kɔni ye ko olu fana sera ka minɛ an ka finitugu fɛ ayiwa a yirala k'a fɔ k'u kelen ka nin du kunturu in kɔni ta ka taa n'a ye ko y'a laɲini nin du kunturu ninnu kɔni somɔgɔw fɛ ko min ye $1,900,000 ye ko fo u k'o sara walasa u bɛ se ka ni maa kofɔlen ninnu kɔni bila wa ko ni u ma se k'o sara ko min ye k'a fɔ ko an ka Mali douaniers kɔni kun ye dɔrɔgu dɔw kɔni minɛ kɔsɛ in na k'u ka kunnafoni di o kan walasa olu bɛ se ka taa o dɔrɔgu in minɛ cogoya min na an ka Mali douaniers la ayiwa an bɛ wagati min na ko bi ko ni maa 4 ninnu kɔni bɛ finitugu bolo ayiwa a yirala k'a fɔ ni maa 4 jugu ninnu ko maa 2 kɔni bɛ olu kɔni ye Faransɛ ye wa maa 1 bɛ yen nɔ ko ale ye wɔlɔfɔ ye nka ale wololen don Faransi wa maa 1 dɔ in ko ale fana ye Malien ye nka ko ale fana sigiyɔrɔ kɔni bɛnnen don Faransi ma ko nin kɔni ye maa 4 de ye olu de kun ye nin waleya kɛ nka u bɛ finitugu bolo ko sabula sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka da don walasa ka yira k'a fɔ ni u ni mɔgɔ wɛrɛ kɔni jɛmakan kɔni don ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya min sera ma o de ka fɔ Sulemanibugu ko denyɛrɛnin dɔ kɔni bɔra dingɛ kɔnɔ sapeur pompier maaw kɔni fɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yirana k'a fɔ ko juma dɔ la min kun ye novembre kalo tile 25 ye ko ci bilara Moribabugu kɔni ale na lamini sapeur pompier maaw kɔni ma ko ka yira k'a fɔ ko denyɛrɛnin dɔ kɔni binna kɔlɔn kɔnɔ ko dɔw taara kɔni fili mais maa t'a dɔn maa kelen min kɔni don ayiwa ko tuma min na ci kɔni bilara olu kɔni ma olu kɔni y'u sen fa ka se nin yɔrɔ kofɔlen na ko hali o wagati yɛrɛ kɔni tɛ miniti 10 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ olu sera ye ko ka taa nin den kɔni nabɔ ayiwa olu kɔni ye den nabɔ nka a yirala k'a fɔ den kɔni ni ma bɔ ale fatulen kɔni bɔra wa ko den yɛrɛ kun ye cɛlamɔgɔ ye ayiwa olu kɔni kelen ka taa ne min ye Moribabugu kɔni CSRF la ko olu kɔni taara n'o ye wa min ye Moribabugu finitugu ye ko olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko in mun na sabula an bɛ wagati min na ko bi ko nin waleya cɛjugu kɔni bɛ ka caya o de ye k'a fɔ muso dɔw kɔni bɛ yen nɔ ko olu bɛ t'u denw fili ko nin ye waleya min ni ale kɔni bɛnnen tɛ an ka jamana kɔnɔ sabula ko nin ye fagali kɔni waleya ye ko u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ maa min kɛra sababu ye ka taa den fili walasa bolo bɛ se ka kara kan ani ɲangeni min ka kan o ka d'a kan ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bidon kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ